setɔ filɛ kabi sisan n'an taara n'a ye kuma o kuma fɔ I kana na fɛn fɔ sabula an bɛ fɛ a ka ɲa de e yɛrɛ b'a dɔn maa mun don a dusu ka bon wa a kafalen don I y'a mɛn ayiwa o bɛ diya n ye an ka taa. Baro. Sare do. Sare. Dagantigi mɛ bɛ so kɔnɔ bi. Sare. Ngo menuisier kɛ a ye n ka wari de dun a man ka tabali kɛ n sago ye. E fana y'o i bɛ baro la menuisier kɛ ka yɔrɔ la o. Aw tɛ se ka ɲa la o. Sare somɔgɔw. Alhamdulillah. Wari baasi t'i la. Tabarikala. Alhamdulillah. Aba. Aw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi dɛ. O ka di. Awɔ ni dugu wuli ma bɛ ɲɔgɔn fɛ. Dugu wuli de sera ma sɔgɔmada in na. A ko n ka na an ka kuma I fɛ. Ko tiɲɛ yɛrɛ la o don o ko mun kɛra k'ale ta ye jalaki dan ye. Ko wa n'a kun y'a dɔn k'a bɛ kɛ ten ko walahi k'a kun tɛ segin a kan. An bɛ e de deli e k'a kɛ Ala ni kira yɛrɛ kama I ka segin I kɔ. Sare. Mamu ka nin ko in a ma dogo e la a ma dogo ne la. E b'a dɔn ne ye jeli min ye ne t'a tu k'a nɔ fo Ala kun ka nin kɛ. Don min an bɛ taa ninnu nɔfɛ a ye min da an ka y'a ye k'an bila ka tugu karamɔgɔ gansan kɔ. N'o kuma bɛɛ lajɛlen faamu diɲɛ kɔnɔ maa o maa bɛ yen k'i bɛ ji min I bɛ fili. E ye jeli ye ne ye jeli ye anw de kan ka kɛ misaliya ɲuman ye maa o maa. A ye ko mun kɛ a yɛrɛ b'a dɔn a ye fili belebeleba kɛ n'i y'a ye a ko k'i ka yafa ma a malola I ye de e fana k'a kɛ Ala ani kira kama I k'a malo. Sare n di kelen f'i ye wa ni e tɛ cɛ o cɛ y'i da don nin kuma in na walahi ni marifa bɛ n bolo n b'a ci la. Ne b'o dɔn jeli baro o de y'a to ne sera e ma yan sinon a yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ maaw bɛ yen olu bɛ se ka na kuma I fɛ nka n'olu kuma n'i fɛ aw tɛ ɲa la cogo si la nka ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye a kɛ I mɔkɛ kama n'o ye Dawuda Jabate ye I k'a sutura. Sare e bɛ Dawuda dɔn Dawuda kun t'a tu k'a nɔ Ala ka hinɛ n fa la n fa kun t'a tu k'a nɔ wa ne yɛrɛ fana ne t'a tu k'a nɔ dɛ Sare n t'a tu k'a nɔ wa n'i ma sabali Sare n'i ma sabali walahi n ye maa mun haramu cogo n b'i fana haramu ten. Ayi Baro a ma so yɔrɔ la walahi ni Dawuda y'a dɔn k'a fɔ ko e bɛ ka nin kɛwale in de kɛ dugukolo sanfɛ walahi a su bɛ wuli kama su in na. Don min Dawuda y'a lasigi a ye mun fɔ yan aw kana to diɲɛ kɔnɔ furu ka sa aw ɲɛna ni e yɛrɛ kɛra o furu sabaga ye mun kan ka fɔ e ma I ma jeliya tana tiɲɛ wa. Tana tiɲɛ de bɛna fɔlɔ ne la wa n'i bɛna tigɛ furu kɔnɔ n'i bɛna tigɛ don min an taara a bɛ ka cɛkɔrɔba ta k'a sen da k'a sen digi an ka e yɛrɛ bila ne place la Sare a bɛ bɛn I ma wa a don min a ye min da ne sɔn ka Sare. E ka sabali. Cɛ furu tɛ manamana ko ye koyi. E ka sabali mamu nin ko ninnu kana digi la e yɛrɛ b'a dɔn jeli bɔrɔ ye maa qualité mun ye nka e k'i muɲu dɔrɔn n'Ala sɔnna n bɛ kuma n'a ye wa a bɛ sɔn yan nɔ. Jeli Sare ne kɔni nana de ka deli juta la n'a tɛ ka sɔn an ka taa. Ayi a ma so yɔrɔ ma Baro adamadenya ye hakili de ne b'a fɛ I k'a ko ɲɛɲini ne hakili ye n'i y'a kɛ cogo dɔ la I laban I bɛ nimisa dɛ. Sare n ka nimisa I bɛ n ka muso kura ko I b'a kalama o e b'a kalama. Sare I b'a kalama ka nimisa ni muso bɔgɔ tile in na ka nimisa an ka taa. E bɛ tɔgɔ min bɛ ne baron na I b'a dɔn dugu in kɔnɔ e b'a dɔn. Sare ne de ye danbe bɔ a la ka na jeli baron deli. Danbe mako bɛ danbe la wa. Danbe ka sa a ka ɲi jeli baro anw bɛ taa. Ayi Sare n'an ka ɲɔgɔn ye e ka nin faamu I b'a dɔn halisa I bɛ n deli ni ne sɔnna kan a fana bɛ se ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o. Ayiwa n y'i faamu nka I fana mamu ne kɔni bɛ min f'i ye muso ye sabalibaga de ye n'i y'a mɛn muso dɔrɔn muɲu ani sabali de don ne b'a fɛ I ka na I k'i bolo fila bila a kɔ I ka yafa deli a fɛ
pour que a ka sɔn i ta ma i y'a mɛn. Sara ye o kɛlen na min bonyana n tɛ se k'o kɛ dɛ n nana n ko a ka yafa ma ala n'a kira kama n ye min kɛ jo t'a la n'a tɛ n'a sɔn dɔrɔn an ka fara. Sare n'a tɛ se k'o kɛ ka ban ne jɛna ayi ne jɛna ayi non n jɛna. O tuma ne nana kuma i fɛ n'i ma kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma i bɛ se k'o fana fɔ n ye ni ne y'a dɔn n bɛ kuma i fɛ yɛrɛ i tɛ sɔn ka kuma ma ne b'i haramuya. Ala bɛ deli ala bɛ sɔn e maa ni fi sen fila k'e ka deli e k'i ban. Sara an ka taa. An ka taa ne yɛrɛ tile gana Baro ayi n'a t'a bolo d'a kɔ a ka taa. Sare aw ka taa ayi ta sa aw ka taa aw ka taa. K'i deli bi ka yafa ma o bɛɛ la k'i tɛ sɔn n ka mun kɛra kɛ. ko in bɛ cogo min i yɛrɛ ɲɛ b'a la dagabanamuso don ani karamɔgɔkɛ ka ko bɛ niveau mun na ka se a yɛrɛ de ye karamɔgɔkɛ bila pewu ne yɛrɛ bɛ Amadu Tangara n ko de b'a nɔfɛ sisan nka a y'o ka wariw de minɛ a y'a ɲagami Amadu dala de Amadu yɛrɛ bɛ kaso la nin wagati in na o wari mugu b'a kun a nana yɛrɛ ci tigɛ i kana na n dayirimɛ tiɲɛ sa. Sare cɛya ye gindo de ye sisan ni ne girinna ka sɔn a t'a faamu a bɛna segin a ɲɔgɔn ko wɛrɛ kan ko fana ka bulɔku kɛ halisa i bɛ n deli n tɛ bɔ a ka di n ye o. Ayiwa Duguli nin ko in kɔni bɛ cogo min na Baro ye maa mun ye a sɔnna n ta ma nka fɛn kelen de bɛ yen i t'a la ka mun kɛ o de tɛ ka diya n ye a fɔ k'a ka yafa i ma i da la dɔrɔn a banna. Sare Baro ni ne ko n ko a ka yafa ne ma o ma se ko ne ka bɔ n da la ka ɲɛsin ale ma ne m'a fɔ e ɲɛna ko e k'a fɔ ale ɲɛna. n y'a f'a ye. ma ban n'a tɛ sɔn dɔrɔn a ka to ne ka taa ne ma dɛsɛ mɔgɔ la koyi. ni kangari kelen t'a ye a ye min kɛ fo k'a sa a kana segin a kan a k'o dɔrɔn fɔ. Maramu hɔrɔnmuso ɲɛnen musow la samala ɲɔgɔn ne b'a dɔn o fɔli tɛ koba ye bolo k'i k'a fɔ i ye mun kɛ i tɛ segin a kan. n'an bɛ segin la kɔni fɛn bɛɛ b'an sɔrɔ o fɔ a ye. Baro yafa. Sare e kama dɛ n'o tɛ n ye cɛ min ye n t'a tu k'a nɔ an ka joli bonda 7 i yɛrɛ b'a dɔn nin ko ninnu an tun y'a ji sigi e de kama ne bɛna ji bɔ dɛ e kama dɛ an ka teriya kama dɛ n'o tɛ n kun t'a ji bɔ dɛ. ne b'a dɔn i ye ma. a ma fɔ k'a bɛ kɔɲɔmuso ko la n ko kɔɲɔmuso kelen bɛ k'a tigɛ bɛ haraki n'a sen bɛ haraki tantɔ e k'i fari tigɛ cogo lajɛ ne bɛ bolo ne bɛ waati min na. Maramu o kuma ninnu ye kulonkɛ kuma de sa. a sen tigɛli min kɛ o don entraînement kɛyɔrɔ n m'a f'i ye n ko n bɛ karate kalan na sisan wa ja o baaraw de ma nɔgɔ cɛ de ye n fɛ cogo dɔ la n fana ko n b'a kɛ cogo dɔ la donc an bolo de fɔra ɲɔgɔn kɔ donc ne dara dugu. ayiwa jeli Baro i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min i ko yafara kan. awɔ kɔni yafara. Maramu e yɛrɛ fana yafara o ye tabarikala ye. ne yɛrɛ bɛ da Maramu kan sisan an bɛ taga ka minɛnw ta ka na. ayiwa baasi. dagatigi i ka n ka essence sɔngɔ. o bɛ kɛ hali n'a kɛra 60 ye n'o d'i ma. ayiwa o bɛ diya n ye an bɛ siran ɲin. an kana mɛn bilen ha. ayi an tɛ mɛn.